imba sora chama zigimbe kanyamada kanyashi njabaranuma wala safa muya bise sora ofe Sherifla TV bamananga kuna foni na membi wala like auye malikunga ani jien fan wore kunga amba fwa ngoni nye apmasele bakuruba kuna foni kelembe udedo inanye asanani nye Mali silama uka nyemaba Sayyada Sherif Usman Madana Haidara bange banyuma aja basida andrawure suma yelema yala onasera fe kurana kalangene belebele sigira senga kaketa shiblaye kanyeshi amo kuna funi na mabaye ninde farabike minga kuna funi taula kalase au moso ni au dangana San 2021 Folama ni labana maukundi Muhammad al-Mustafa nema nikisibe aye mode zanuma malisi la matonga faranyonga jakuluba au conseil islamique du Mali Manyema malisi la madina nyema kwa faranyonga jakuluba groupement des spirituels musulmans du Mali Manyema silama de meto ansaru nyajora Sayyada Sherif Usman Madana Haidara banyuma aja basita ndrawore suma yelema yala khabenode Kasangani sa nani kumbeye alukurana kalam belebele bolodara Sherifla misiriba kono ka benin dene December kado tile galeye silama de meto ansaru bora fa bela jelela min labe ngume silama de meto Fédération Ansar International fadi nyema ya sofe anga maminu ngume keneka Samaira Sanugo anaka jatala babakita ukasoro lefle Kasangani ndama kashikene belebele nye islamaya demeton anisaru Fédération Sadine Internationale kateme karamola ka bunda udu ufe lada de time todo ufe abara ke kunye ka alislamé o kamarunyona alikurana dafe wala sa kadama kashike kanyeshi ndali masamo kake duwa ukala ane yafanyini ye kanyeshi ala mahnela ajabastan Traoré abala ominyi amfana nkaramogo Sayyada Sherif Usman Madana Haidara ukamusurba nyumai sube hɛrɛ sɔrɔ duwawu kalana ala kira ka kuma na ani ala yɛrɛ ka kuma na k'a fɔ ni mɔgɔ fatura a ka baara bɛɛ bɛ jɔ fo n'a kɛra fɛn saba ye o fɛn saba o dɔ ye sadakatu jariya ye i kɛra mɔgɔ kalanenba ye i n'a fɔ an karamɔgɔ cogo i ye mɔgɔ caman kalan ka bila dugukolo kan olu bɛ mɔgɔ minnu kalan ka taa tant que o baji bɛ ka o ye o baraji bɛ s'i ma walama i ye misiri jɔ mɔgɔw bɛ sela kɔnɔ en tant que misiri bɛ ɲɛnamaya la mɔgɔw bɛ sela kɔnɔ o baraji bɛ s'i ma sadakatu jariya ka ca o y'a dɔ ye mais min ka bon a bɛɛ ye o de ye mɔgɔ min bɛ waladu saliha to ye kɔfɛ den ɲuman yadugu la o n'a bɛ duwawu k'i ye o de la an b'a ta nin haya in na ani nin hadisa ninnu na k'a dɔn k'a fɔ ni su fatura ka duwawu k'a ye abi nafa sɔrɔla ka alikurane sanuma kala ke wali do min kanu me alislamɛ bɛla jenefe ka ke ni wati kerengere nunu konnana nafanba be sɔrɔ o la kokura o siratigɛ la baara labɛnbaw be u ka nisɔnw sɛbɛ kɔrɔ dangana maya ka sangani baaraw kɛ ɲuman ye a bɛ kɛ san o san wajulu su belebele baaraw ma ɲɛnamaya o dugu jɛ Sherifla misiriba kɔnɔna bangwani jangene bugu la a baaraw b'a la ka seriya alislamɛw fɛ san o san ka bɔ diɲɛ fan caman fɛ musoroba min na an bɛna a ka kɛnɛ kɔnɔ wallahi an bɛna baara min kɛ a ye yan a bɛ segin anw de ma baara in yɛrɛ bɛ segin anw de ma n'o tɛ musoroba in ye baara min kɛ diɲɛ kɔnɔ wallahi musoroba in mago tɛ anw ka duwawu la anw de mago bɛ musoroba in ka duwawu la musoroba min ye Usman Sherif Madani Haidara ɲɔgɔnna di diɲɛ ma ka n'i sigi o ka kɛnɛ kɔnɔ k'i bɛ duwawu kɛ o ye kɛnyɛrɛ ye de parce que i bɛ tali kɛ a denw na n'a mɔdenw na i b'a ye silamɛya ni hɔrɔnya ɲuman dafalen de bɛ yen bon an kana o kɛnɛ kɔnɔ o ye anw yɛrɛ de an bɛn'o k'an yɛrɛ de a tɛ komi n'a fɔ ko ni an ma na ko basitan tɛ hɛrɛ la mais anw bɛna ka na duwawu kɛ basitan ye an yɛrɛ de wa an ɲɛ b'a la san o san dɔ de bɛ fara a bonya kan o ka kan a sigiw kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye silamɛya dɛmɛtɔn Fédération Sadine Internationale ma ɲɛmaaw bolo o ka o ka nisɔnw sɛbɛ kɔrɔ danganamaya baw kɛwale do min bɛ kɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ minnu na anisarow bɛ sɔrɔ ye ni ka sɔrɔ ka duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin musokɔrɔba ɲumanw ma janko badabada dali bɛ se nɔgɔya ani alisamɛ furu bɛɛ lajɛlen ye nina kuranɛ minnu bɛ kalan o ye yasini ye ani kullama aw ka dunaran ka fara darailu caman kan o de bɛ ka kalan ka hinɛ se musokɔrɔba in ma parce que duwawu fɛn o fɛn n'i y'a sama banbatɔ ma a hinɛ bɛ se banbatɔ ma a barika bɛ se aw yɛrɛ ma aw minnu y'a kalan parce que ne yɛrɛ bɔra Sikaso ka na yan nin ye ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye ne ka wuli a yɛrɛ kama kabini bani don bɔra la
an kun bɛ to ka kɛ Sikaso mais ɲina anw déplacé la ka bɔ Sikaso ka na o kɔrɔ de ye ko dɔ bɛ ka fara jama kan san o san. U nana ka caya walasa kana kɛ ni alikuranɛ kalanba ye baaraw seereya ye alisilamɛw minnu fanba ye silamɛya dɛmɛtɔn ani saru ye u ye a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka damakasikan caman kɛ ka ɲɛsin dali masa mɔ ka sanga ni alikuranɛ sanima kalanni ye siɲɛ caman dalayilu kayiratu tugu o la zigiruw caman fa ka se suratun yasini kalanni mɔ do laban kalanni sanga fila tale ka kɛ daden ye fa ka se jamajɛ faciya tale mɔ olu kɛra baara la waati la kumaba dɔw ye ala ka san wɛrɛ ta yira an bɛɛ lajɛlen na. Amina Rabi Samayira Sanogo an bɛ to sirifila misiriba kɔnɔ kuranna kalan ngɛnɛba in denba n'o ye Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali Maɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyada Sherif Usman Madana Haidara de Seyada Sherif Ahmed Tidiane Haidara wolokanzigi a ka nisɔndiya dakuru ɲɛw ni duwawu don dakuru ɲɛw ka kɛnɛ kunjɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Alhamdulillah wala bi ni ye ka sigi ka ala wele ni ala yɛrɛ kumakan ye n'o ye alikuranɛ ba ye ani ka ala wele n'a ka kira sanuma kisi ɲini ye a ye ni o de bɛ an bolo n'o wele Dalailul Khairat ka o kalan dugawu caman olu de kɛra mun ko sɔn ka kɛ hinɛ ɲini ye musokɔrɔba in ye a dama tɛ ani silamɛ siw bɛɛ ye jango kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɔra ka an ka cɛkɔrɔba minnu daɲa ani an ka musokɔrɔba minnu daɲa nin waati in na ka kɛ dugawu ye u bɛɛ lajɛlen ye minnu fatura kɔsa in na ani an ka cɛkɔrɔba min fana su bɛ bolo la ni ale yɛrɛ ma da ni o de ye Ba Hami Yang ka a kɛ hinɛ ɲini ye a bɛɛ ye ale silamɛ su bɛɛ ye wa an b'a dɔn a b'a bɛɛ sɔrɔ nin ye sigiba ye mɔgɔ minnu bɛ seereya nin kɛnɛ in kan ka dugawu kɛ nin taaba ninnu ye an b'a dɔn o b'a sɔrɔ wa nin ye dalilu ye an yɛrɛ kelen kelen bolo don min na an yɛrɛ ti kɛ yan i na mɔgɔw sɔrɔ i kɔ e min sɔnna ka nin baara ɲɔgɔn kɛ tɛmɛlen dɔw ye i na dɔw sɔrɔ i kɔ minnu fana bɛ ala wele ye i bɛ min sɔrɔ i dayɔrɔ la ye an bɛ dugawu min kɛ musokɔrɔba sanu ye ani silamɛ siw bɛɛ lajɛlen ya Rabbi ala k'a minɛ ala k'a minɛ an n'u bɛɛ ma ala k'an sago d'a ma laban ko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya n'aw ye ala k'a n'aw kɔrɔta ala k'a n'aw wasa ala k'a n'an malo ala k'a n'an labila an ka jamana n'o ye Mali ye hɛrɛ bɛ ala bolo ya Rabbi ala k'a don dekun minnu b'a kɔnɔ a wulibaga ye ala ye ya Rabbi ala k'a wuli ala k'o k'a ka alaya kɛ ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila Muhammadin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ to Bangɔni Janginɛbugu la sirifila duba kɔnɔ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Conseil islamique du Mali Maɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyada Sherif Usman Madana Haidara ye teba ka ɲɛmaw bisimila sirifila kɔnɔ u nana dɛmɛw kɛ a ye ni ka laban k'a ka dugawu ɲini min bɛ se ka to teba ka cakɛda a bɛ se ka yiriwa Amadu Kamara bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o baaraw fɛnɛ taabolo kan min ye Lutu Sidibe ka sɔrɔli Don san o san société teba ka n'ale ye te kɛrɛnkɛrɛnni min bɛ bɔ anw yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔ yan a ɲɛmɔgɔw ka sanga n'u ka laɲini u b'a kanu ka wuli ka na i ɲɛda Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali Maɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madani Haidara la ka na u ka produit yira la ka dugawu ɲini k'a fɛ yasa u ka sanni feere a ye se ka ɲa u bolo cogo min na min sen fɛ u bɛ tila k'a kanu k'u ka minɛn kura ninnu k'olu caman d'a ma bonya ye. An nakun an bɛ ala fo ka barikada an ka foli bɛ maliyɛn cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen an ma se ka kun foyi kama wulada in na ka na Usman Sherif Madani Haidara ka n'a fo parce que diɲɛlatigɛ a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn de kama. Donc o tigilamɔgɔ kan ka wuli k'a tigi sɛgɛrɛ ka na dugawu k'a tigi ani kana dugawu ɲini a fɛ
donc an ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ye société baga mɔgɔw ye donc comme d'habitude i n'a fɔ n balimakɛ bɔra k'a fɔ cogo min na san o san laada don donc an baara ɲɔgɔn n'o ye Lawuba ye bon san o san a bɛ bɔ fo sini ka na a bɛna ka na bonya kɛ sɛrifokɛ ye o de tun y'an sekun ye wulada in na donc an n'a yɛrɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ yan bon an nisɔndiyara kosɛbɛ parce que a b'an kunbɛn ni bonya ani karama ye et puis a nisɔn ka di kosɛbɛ vraiment an kɔntanna kosɛbɛ parce que mɔgɔ min don minnu sigida ka kuma vraiment i bɛ faamuya caman sɔrɔ u ka ɲɛnamaya la parce que ale yɛrɛ ka kuma de bɛn k'an ka bɛn donc n'i y'a ye n'i ko an ka bɛn bon ɲɛnamaya ta fan san 10 ani kɔ san 20 ani kɔ a ka kɛlɛ b'o de kan donc te fɛnɛ ye o sababu de ye parce que n'i y'a ye adamaden a bɛ sigi ka jɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ te de b'a dafa ka taa Kayi fo ka taa Kidali donc maliyɛn an bɛɛ ka don da kelen fɛ an bɛɛ ka bɔ da kelen fɛ parce que n'an sigira yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a mɛn sigi bɛ diya an ka fɛn dɔ wuli an k'a min c'est pour cela que an fɛnɛ ye hakilina ta hakilina dɔ fara ɲɔgɔn kan donc ka te dɔ créer min tɔgɔ ko Baka donc o de y'an fɛnɛ se Maliko la bɛɛ ni se don donc halisa an bɛ maliyɛn bɛɛ wele ka na u ka taa tebaga ɲini u k'a min a ka ɲi kosɛbɛ a ka ɲi kɛnɛya ma a ka ɲi santé ma et puis a ka ɲi ɲɛ ma kosɛbɛ kosɛbɛ bon kuma laban min bɛ n bolo n bɛ n baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ sanfɛ fo ka na se dugumamɔgɔ ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo et puis an bɛ kɛnɛ ma an bɛ a Seydou Ousmane Chérif Madani Haidara an b'a fo an b'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka taa denw ka taa an bɛ dugawu k'a yɛrɛ ye parce que ɲɛnamaya kow ka ca an bɛ dugawu kɛ Ala ka a mɛn an kɔrɔ Ala k'a sɔn sija ani kɛnɛya la Ala k'a sɔn nabugu ɲuman na Ala ka yɛrɛ minɛ ka dugawu k'an ye Ala k'an fɛnɛ minɛ ka dugawu k'an ye a fɛnɛ ka dugawu k'an ye kosɛbɛ an kɔni an ye denmisɛnninw ye an tɛ fɛnba dɔ baara in kɔnɔ mais sala an bɔra a ye dugawu min kɛ donc an b'a ɲini a fɛ a ka segin k'o dugawu kelen kɛ tuguni kunun kɔni ka bi ka fisa ni kun ye donc an mago b'a ka dugawu la halisa donc an bɛ n baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ nana ka an dɛmɛ nin cérémonie na an b'a bɛɛ lajɛlen fo donc an bɛ Fatimu yɛrɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ a cɛ wuli ka jɔ la donc an bɛ foli bila i yɛrɛ la donc an bɛ kuma kuncɛ n'o ye an b'a fɔ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. A b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Tebaka mɔgɔw ka nin bɔnye a Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara la a bi don u ka laɲini n'u ka baara yakubali kadara kɔnɔna na. Kɛnɛ in kɛr'u bolo wagati ye ka foli ni barikada ni waleɲumandɔn ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara ma ka sanga ni a ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ buna hadamadenw ye ka sɔrɔ k'i kɔnkɔn fa dɛmɛna k'o d'a ma o kɛ a ye bonyamasegi ye k'a jira la k'a fɔ nin ye ŋaniya ye u ye min ta k'a ɲɛsin a ma ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini k'a fɛ baaraw bɛɛ lajɛlen ka kuncɛ ni dugawu sanuman kɛli ye a Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara fɛ. An bɛ taa Burkina Faso silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu Fédération des associations islamiques ye kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan ka ɲɛsin silamaw ma sariya dɔw kun kan sariya min bɛ tali kɛ don ni denbaya ɲɛnabɔ cogow la an ka lasigiden Burkina Faso ni o ye Lasini Sidibe ye ale ka sɔrɔlen don kunnafoni di kɛnɛ in sigira sen kan Bujulaso jagokɛlaw tɔgɔla so chambre du commerce lajɛ kɛso la Alhamidou Badini bi ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kunkan ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛma ka kuntilennaw ye fɛn min ye Burkina Faso gouvernement ye o kɛlen don ka yɛlɛma caman don o ka sariyasenw na cogoya min jamana in ka yɛrɛma hɔrɔnya o bɛ se sinsin o yɛlɛma dɔw bɛ tali kɛ manifinw ani denbayaw ka hakɛw la n'an k'o ma ko code des personnes de la famille o siratigɛ de la Burkina Faso alisilamɛ diinɛ jɛkulu min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Fédération des associations islamiques o ye ni dɔnta kaburuyali kɛnɛ sigi sen kan ni k'a ɲɛsin alimamuw ma o bɛ se ka faamuya jɔnjɔn sɔrɔ cogo min ni sariya gafe kura in kun kan. Komi bɛɛ b'a kalama k'a fɔ code de la famille a changera yɛlɛmali donna na denbaya maracogo furusiriw kan ka kɛ cogo min na ani sariya o sariya bi denbaya mara kɔnɔna na o sariyaw yɛlɛmali kɛra la o kama an bɛ kɛnɛ kan bi ka se ka jurisiw wele ani juges b'an fɛ yan procureur ka représentant bi yan conseil régional ka vice président bi yan gouverneur ka vice président bi yan faamaw caman ye kɛnɛ sɔrɔ imam caman ye kɛnɛ sɔrɔ ka se ka na mɔgɔw lafaamuya ka mɔgɔw kalan code de la famille kura min n'a bilala sen kan ka mɔgɔw lafaamuya la walasa jamana kɔnɔ bɛn bɛ se ka kɛ kelenya bɛ se ka kɛ n'Ala sɔnna n'a banna bɛɛ bɛna segin ka taa ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka se ka mɔgɔw lafaamuya walasa an ka jamana kɔnɔ balo bɛ se ka kɛ hɛrɛ la ɲɔgɔn kan cogo min laɲini banna ni formation kɔfɛ o le minnu bɛɛ nana formation cari jamakulu ka ɲɛmɔgɔw de b'an cɛ ma yan dɔw bɛ u ka association a mɔgɔw bɛ mɔgɔ miliyɔn bɔ
an b'a fɛ dɔrɔn n'u ye formation min sɔrɔ yan bɛɛ ka taa sigi k'i ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan parce que diɲɛ yɛrɛ tɛ se ka taa ni lamɔ cogo ɲuman tɛ bɛɛ ka taa sigi k'i ka jama fara ɲɔgɔn kan hakilina minnu dira ka se ka baara kɛ n'a ye walasa bɛn bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ kelenya bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ hɛrɛ bɛ se ka don jamana kɔnɔ o laɲini de banna ni ala sɔnna fana a bɛna sabati parce que jama bɔra cogo min représentant minnu nana ni ala sɔnna ma kibaruya min an ka gouvernement ye code kura min ta sisan ni baara kan ka kɛ n'a ye n'a kɛra ni ala sɔnna ma farafinna bɛɛ de bɛ taa ɲɛ an ka jamana dɔrɔn tɛ dɛ parce que ni mɔgɔ kelen ɲɛna dugu kɔnɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana bɛɛ ɲɛ ka diɲɛ bɛɛ ɲɛ ka kɛɲɛ ni lakɔgɔli kɛnɛ wele bilala sariya dɔnba ŋana dɔ ma n'ale sinsin yɛlɛma kura minnu donna gafe la mun bɛ maaw ani denbayaw ka hakɛ ko fɔ burkina faso alisilamɛ diinɛ tɔnw ka jɛkuluba fédération des associations islamiques a ɲɛmayaso ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ diinɛ ɲɛmaw o bɛ se ka ni sariya gafe in a kɔnɔnataw dɔn cogoya minɛ walasa baaraw bɛ se ka nɔgɔya u yɛrɛ bolo yanni ni sariya nin ka sigi furu minnu tun bɛ kɛ an ka misiriw la nin o b'a fɔ ko valeur t'a la donc que c'est pas reconnu donc ni sariya nana k'a fɔ ko o mariage ninnu reconnu le mais reconnu ni a kan ye ka tugu sira min fɛ ka reconnu a bɛ nin sariya nin kɔnɔ an bɛna ale baro bɛɛ kɛ bi ka walawala imamuw ye misiri furu ni meri furu ka valeur kelen sɔrɔ ka fara kan yanni nin sariya nin ka na tiɲɛ ko ra bamusoma ni fakɛman tun da bɔra tiɲɛ ko ra ni y'a sɔrɔ banbagatɔ yi bini den ye hali n'a ka kɛ den kelen dɔrɔn ye mais ni sariya nana k'a fɔ ko hali ni banbagatɔ bini den ye walima ni a bɛ ni denmisɛnw ye bamusoma ni fakɛman o fana ka ni tiɲɛ ni ko ra donc ale yɛlɛma ninnu lale an bɛna baro kɛ ni imamuw ye ka se k'a fɔ ye min bɛ a kɔnɔ o hukumu kelen kɔnɔna na fédération des associations islamiques de burkina kɛrɛnkɛrɛnya ma a bolofara mun bɛ région di guiriko ko fɔ n'o faba ye bogojulaso ye a ma ɲɛmɔgɔw y'a laɲini dɔnniya minnu sɔrɔla ni sigi in senfɛ a ka lase alisilamɛ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma san 81 dɛmɛnen kɔ hali bi an ka farafinden minnu seginen ka bɔ forobakɛlɛ tako filanan deuxième guerre mondiale la faransi bolo u fa cogo bɛ ka ɲɛɲini ko in kɛra ka bɛn ni san 1944 décembre kalo tile gale de ye san o sanza Senegali jamana kɔnɔ maa ninnu fali san kunbɛn a kɛnɛba bɛ sigi ka taa sibila kɛ ka ɲɛsin u mɔ bi tiɲɛ de bɛ ka ɲini maa ninnu fali kunka ka bɛn ni décembre kalo tile gale ye Senegali jamana ɲɛma Basiru Jomayi Fayi a ye kɛnɛba sigi senga tasibila kɛnɛba Basiru Jomayi Fayi y'a jira k'a fɔ farafinden minnu seginen ka bɔ kɛlɛ la forobakɛlɛ tako filanan deuxième guerre mondiale la faransi jamana bolo n'u jɔra ka mugu ci u la Senegali tasibila ka ɲɛsin u mɔ Senegali jamana kelen dɔrɔn ka ko tɛ nka farafina bɛɛ lajɛlen de ta don tiɲɛ don tɔgɔ dan bɛ u la ko les tirailleurs sénégalais nka Senegali jamana denw dama kun tɛ Mali denw kun bɛrɔ Burkina La Guinée ani farafina jamana tɔw olu caman denw kun b'u la kɛnɛba in ka Senegal ka bɛn ni décembre kalo tile gale Gambi jamana ɲɛma Adama Barrow kun bɛ yen Kɔnɔwarikaw ka jamana ɲɛma Danga kun bɛ yen Kɔnɔwari jamana tɔgɔ la Togo jamana wasablo ɲɛma fɛnɛ kun bɛ yen Togo jamana tɔgɔ la farafina jamana wɛrɛw fɛnɛ taamadenw fɛnɛ kun n'an kun bɛ u ka jamanaw tɔgɔ la Senegali kɔnɔ ka tasibila kɛnɛ in ɲɛnamaya Senegali jamana ɲɛmaw da fɛ Basiru Jomayi Fayi y'a jira k'a fɔ yɔrɔ dɔ n'a ladila tasibila yɔrɔ caro ye surasi daga yɔrɔ ni farafinden ninnu lada yɔrɔ cɛ ka sabu kɛ u fara surasi kan in de la ni ka sɔrɔ ka u lada u da yɔrɔ laban ni u fa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bi fara ɲɔgɔn kan don nataw la ka kɛ tasibila yɔrɔ ye Basiru Jomayi Fayi ye a jira k'a fɔ tiɲɛ ɲinini ko in kunka a ma nɔgɔya nka bibi in na fɛn caman sidɔn bɛ sababu faransi jamana ɲɛmɔgɔw kun gɛn mɛ ka ma hakɛ min fɔ farafinden faalen la a ka ca n'o bɛɛ ye minnu ka baara bɛn bɛ dugujukɔrɔkow ɲɛɲinini mɔ fɛnkɔrɔbaw ɲɛɲinini mɔ olu ka ɲɛɲininibaw kɛra sababu ye ka tiɲɛ caman da kɛnɛ kan wa Basiru Jomayi Fayi ko faransi jamana ɲɛma bi Emmanuel Macron a yɛrɛ nan bɛ jɔ ngwala jɔ a la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la faali min kɛra san 1944 décembre kalo tile gale a cɛ juguyara
ama wula duniya k'a fɔ décembre kalo tile gale san 1944 sɔgɔmada cafuluka muluka Faransi surasiya min kun bɛ Senegal n'u kun gɛn kun bɛ ka farafindenw bali u ka muɲukumayaka la ka farafinw mara u kɛlen kɔ ka farafindenw doni ka taa ni u ye Faransi kuma min na ni Alman fanga ye Faransi jamana minɛ nin farafinden ninnu kɛlen kɔ ka Faransi jamana dɛmɛ k'a bɔ bolola ani Alman jamana ɲɛmaa cɛ o don Adolf Hitler u seginnen ka na faso kɔnɔ farafina caro ye surasi dagayɔrɔ la u y'a yira Faransi surasi ɲɛmaw la an taara kɛlɛ min nɔ Faransi n'a kun ye sarati k'a di an ma k'a fɔ an bɛ sara an nani a tɛ ka fɛn fɔ an mago jɔn bɛ an ka sara la an kan ka taa n'an ka wari y'an ka denbaya la Faransi surasi ɲɛmaw ma dɔwɛrɛ sɔrɔ ka kɛ ka farafinden ninnu bɛɛ lajɛlen fa k'u jɔ ka mugu ci u la caro ye surasi dagayɔrɔ kɔnɔ ni ka laban ka dingɛbaw tigɛ k'u suw don a b'a ta u taar'u joli bɔn Faransi jamana ye forobakɛlɛ ta ko filanan deuxième guerre mondiale la Faransi ni Allemagne cɛ. Nigeria jamana ɲɛmaa ye a jira décembre kalo tile gale k'a fɔ a ye Guinée Bissau fanga sinamatɔ ɲɛmaa min kun bɛ k'i kanbɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ ani jamana ɲɛmaa Umaru Sisoko Embalo cɛ ni kalata kɛlen kɔ yanni jaabi ka bɔ jamana ɲɛmaa Umaru Sisoko Embalo y'a jira k'a fɔ a ka kafo jasura sirasiw fɛ fanga sinamatɔ ɲɛmaa min y'a jira k'a fɔ i ma jɛ ni ko ye k'a sababu kɛ e de ye sebaya ta kalata ye nɔ wa i tɛ jɛ i ka sebaya kɔ k'a bisimilala Nigeria jamana kɔnɔ Nigeria jamana ɲɛmaa Bola Tinubu y'a jira k'a fɔ fanga sinamatɔ ɲɛmaa Fernando Dias ka bisimila Nigeria a dabɔra de ka manga dɔ de bali Guinée Bissau jamana kɔnɔ Fernando Dias fanga sinamatɔ ɲɛmaa kɛmɛ ka jira k'a fɔ a ye sebaya ta kalata la kalata min kun bɛ ka ni Umaru Sisoko Embalo bila ɲɔgɔn da la ko nka ko jamana ɲɛmaa Umaru Sisoko Embalo kɛlen k'a ye k'a fɔ a tira kalata in nɔ a ye kafo jaso nibiri nabarale dɔ labɛn ka surasiw wele ka fanga di olu ma ka sɔrɔ ka bɔ a barata kalata jaabi laban ma bɔ fɔlɔ fanga sinamatɔ ɲɛmaa Fernando Dias a ko a yɛrɛ porokotora bawo surasiw kun b'a fɛ k'a minɛ a ye bulukusu kɛ ka n'i yɛrɛ sɔrɔ Nigeria jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɛlen k'a jira k'a fɔ a ka kafo binna a ye fɛɛrɛ kɛ ka CEDEAO ma ɲɛmaaw kuma ɲɔgɔnya olu fɛnɛ kumana Basiru Jomayi Fayi fɛ Basiru Jomayi Fayi ye pankuru bila ka taa ta ka na ni a ye Senegal manga cayalen a nɔfɛ Senegali sigi la k'a sababu kɛ Ousmane Sonko y'a jira k'a fɔ sɛbɛko tɛ Guinée Bissau jamana ɲɛmaakɔrɔ Umaru Sisoko Embalo sɔrɔla ka wele bila Denis Sassou Nguesso Congo Brazzaville jamana ɲɛmaa ma n'o bɛ se ka pankuru bila ka na nɔfɛ a ka taa Congo caman y'a jira k'a fɔ nin y'a selen ye a se yɔrɔ la jamana ɲɛmaakɔrɔ Nigeria Goodluck Jonathan ale min kun ye Guinée Bissau jamana kuntigisigi kalata a jateminɛ jɛkulu ɲɛmaa ye a ko a b'a ɲini surasiw fɛ Guinée Bissau kalata min kɛra a jaabi ka bɔ ani Nigeria jamana ɲɛmaa Bola Tinubu kɛlen kɔfɛ ka ɲɔgɔn ye a ko fɛn min kɛra Guinée Bissau ani kafo jaso cɛ ka ja i ko jɛgɛjala ni baji ka sababu kɛ jamana ɲɛmaa ka fanga tɛ se ka bi ko jamana ɲɛmaa kelen k'i ta kɛ diɲɛ seleke naani kunnafoni diso weleli ye ka baro kɛ ni olu ye k'a bɛ bolo la. Madagascar jamana ɲɛmaakuraw na jamana ɲɛmaakɔrɔ Angela Joël Nɔbɔ kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ kunnafoni di sira dɔw la wa mandadare yɛrɛ ko o labɛn bɛ a kamɔ ka ban don nataw la Angela Joël la Madagascar jamana ɲɛmaa min ye fanga bila ka boli ko a bɛ nɔbɔ minisiri ka fɔ la Madagascar minisiri min ɲɛsin bɛ kiiriko mɔ ni musolaka du a ye kuma in latɛmɛ diɲɛ seleke naani kunnafoni di so dɔ de la a ko maa o maa sen bɛ kokolo na ka fara jamana ɲɛmaakɔrɔ ka Angela Joël i ka dɔn k'a fɔ kiiri na ɲɛsin i mɔ nin kuma in bɛ ka fɔ kiiriko minisiri muso fɛ ka bɛn ni furanjɛrɛ fanga ye tile caman kɛlen kɔ wulikajɔ la Madagascar jamana ɲɛmaa ka fanga nɔfɛ jamanadenw fɛ jamana ɲɛmaa Angela Joël ye fanga bila k'i yɛrɛ ta nka maa minnu sɔn min ka diya olu ko in kɛ ka ko ka ɲɛ sɔrɔ Angela Joël jamana ɲɛmaakɔrɔ nɔbɔli ko nɔgɔn dɛ ka sababu kɛ Faransi jamana lakodɔn sɛbɛ bɛ a la Faransi jamana den don wa don min na a bɛ bɔ Madagascar da fɛ octobre kalo tile 12 Faransi jamana ɲɛmaaw de y'u ka pankuru bila ka na ta ka taa n'a ye a kɔni bɛ yɔrɔ kelen min na bi o ma dɔn dɔw ko a bɛ Dubai Émirats Arabes Unis duguba la ko a kɛnɛ kɛ ka nafolo dɔw dogo ye dɔw yɛrɛ ko k'a bɛ Faransi
yɔrɔ kelen kɔni ma se ka lakodɔn k'a fɔ a bɛɛ yan. Volodymyr Zelensky ka fanga banna kabini don min a masurunama Andrei Yermak chef de cabinet ye wala sɛmɛ ka bɔ baara la ka sabu kɛ k'a tɔgɔ yera yuruku la. Kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ maa dɔ de da politiki bina k'u jateminɛbaaba don ko Vladimir Karasev ani Rusila kunnafoni di sira tasi cɛ. A ko bibi na Amerika jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛ bɛ maa wɛrɛ de la, Rustem Umerov. Ukraine jamana lakana ko ɲɛmaayaso o ma don wa Amerika jamana ɲɛmɔgɔw bolo ale kana Ukraine jamana ɲɛmaaya la a bɛ sɔn ka nɔgɔya don sigikafɔ la Rusila ni Ukraine jɛ ka mankan ban maa hakili juru caaninen ka fɔ la n'o ye Vladimir Karasev ye. Novembre kalo tile 30 tɛmɛnen sigikafɔ dayɛlɛla Amerika jamana ɲɛmɔgɔw nɔnabilaw ni Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw nɔnabila cɛ Amerika Floride worodugu yanfan fɛ. Amerika jamana nɔnabilalen kun don ni Donald Trump ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen ye Steve Witkoff a n'a ka minisiri min ɲɛsin bɛ Amerika ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Marco Rubio ka fara Donald Trump burankɛ Jared Kushner kan. Ukraine jamana nɔnabilalen kun don ni Rustem Umerov ye Ukraine jamana lakana ko ɲɛmaayaso o ma don ani Ukraine jamana minisiri min ɲɛsin bɛ Ukraine ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o danga Sergei Kislisa. Lajɛ bɛ taa kunjɛ kuma min Amerika jamana minisiri Marco Rubio ye a jira k'a fɔ nafa sɔrɔla sigikafɔ la nka baara tɔba bɛɛ. Nka maa hakili juru caaninen n'o ye Vladimir Karasev ye a ko a kana kɛ maa kɔnɔ ko Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛmaa de kɛn bɛ ka Rustem Umerov kɛ ciden ye sigikafɔ la dɛ ko Amerika jamana ka maa lɔtɔmɔnen don Ukraine wa ko bi ko Amerika jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen bila Rustem Umerov ka bolo kan sigikafɔ in na a ka d'a ye a ka kɛ cogo o cogo a ka kɛ ten. Wa Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky a masurunama Andrei Yermak ka nɔnabila ni Rustem Umerov ye Volodymyr Zelensky sema yirɔ Amerika jamana ɲɛmaaw de ye a co ko Volodymyr Zelensky k'a ka jɛ n'a ye. A ko Zelensky ta kɔni gɛn bɛ ni min bɔra kɔrɔ ale da ye k'a fɔ a ɲɛna n'o tɛ k'a tɛ se ka sɛ dabɔ ji la bilen k'a ka fanga banna. Ko bi sigikafɔ min filɛ nin ye sina Rusila ni Ukraine cɛ ka sanga ni Amerika jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye. Amerika jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛ ɲɛsin bɛ maa min ma o ye Ukraine jamana nɔnabilalen don sigikafɔ la ni maa min ye Rustem Umerov. Wa ko don nataw la a kana bala maa na ni Rustem Umerov ko kalata ka labɛn Ukraine jamana kɔnɔ wa ni kalata labɛn na fana a b'i kanbɔ. Maa hakili juru caaninen ka fɔ la Volodymyr Zelensky ka fanga banna a yɛrɛ masurunama tɛ yen a bɛ se k'i jigi da min kan yanni a ka bɔ fanga kɔni na a bɛ se ka kuma ni kɔni kɛ. Amerika jamana hakilinama dafɛ n'o ye Rustem Umerov ye Angleterre jamana ɲɛmaaw n'a ma ɲɛ ko nazarala setigi jamanaw dajuru bɛ olu fɛnɛ bolo olu fɛnɛ kɛn bɛ k'u dɔn maa dɔ ye ka ban. Valery Zalochny Ukraine jamana surasiya ɲɛmaa bakɔrɔ don wa ale de ye Ukraine jamana lasigiden ye bi Ukraine jamana tɔgɔ la Angleterre jamana kɔnɔ. Angleterre ma ɲɛmaaw kɛn bɛ k'ale ye i n'a fɔ Volodymyr Zelensky nɔnabila ɲuman. Maa hakili juru caaninen ko o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ Angleterre jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ k'a ye o ma in na Valery Zalochny k'a fɔ n'a tora ka na Volodymyr Zelensky nɔna a bɛ kɛ maa ye maa min bɛ tasuma da dun jango Ukraine ni Rusila cɛ mankan kana ban. O de y'a to Amerika jamana ɲɛmaaw bɛ k'u sɔn ni Rustem Umerov ye a bɛ se ka Volodymyr Zelensky nɔnabila cogo min ka nazarala setigi jamanaw Faransiw ni Alemaɲw ni Angleterrew ka hakilina k'o dasa fangaja fɛ ko wa k'a kana bala maa na don nataw la Angleterre jamana ɲɛmaaw u bɛ sɔn ka wulikajɔ dɔw kɛ Ukraine walikɛlen Rusila hali n'u bɛ bonni de kɛ cogoya dɔ la ka kɛ i n'a fɔ Rusila jamana ye Ukraine jamana fa dɔ bon ka maaw fa walikɛlen ka kojuguba dɔ labɛn ka ɲɛsin Rusila jamana nima yɔrɔ dɔ ma k'u bɛ sɔn k'o bɛɛ lajɛlen kɛ ka Amerika jamana sigikafɔ in zenzumaya min bɛ se ka to mankan bɛ to sen na.
o de fana bi danzigi bamananga kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye ka fo ka wale ɲuman dɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ sɔrɔ o fɛ Seri Fila TV bamananga kunnafoni na a k'an bɛɛ diɲɛ kuma wɛrɛ n'Ala ka diɲɛ ye.